Kasaraba min kɛla Dabiyakaw fɛ yen nɔ u ka damada min yɛrɛ bɛ wele ko Bilal Koto o yɛrɛ kɛla sababu ye sa ka maaw kɔni dusu kami kosɛbɛ o siratigɛ la an ye Dabiyaka dɔ la sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ min yɛrɛ ye a sɛbɛntiya an ye ka fɔ ko dɔ farala su bɔta kan minnu fanba yɛrɛ ye musolakaw ye. Kasara nana o de kɔnɔ parce que ni sinaw ye koli kɛ olu ka tapis dugumala la u bɛ taa tapis minɛ quoi donc ka se ka disi kelenw ni disi filaw minɛ donc o kɛtɔla de san ni kasara in nana quoi donc muso de kɔni ka ca parce que cɛ fila de b'a la. Donc o ye ko mɔgɔ hakɛya bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn joli ma? 51 awɔ cɛ fila de b'a la parce que fuguri min jiginna bɔgɔ ta yiri t'a la foyi t'a donc bɔgɔ mugu de don. Donc o de nana da firiw kan sisan quoi. Donc nous olu bɛ koli kɛ to donc maintenant u bɛ yamaruya ɲini u fɛ donc k'u bɛ fɛ ka na koli kɛ yen. Ne yɛrɛ tun bɛ an bɔra yen fo 18 heures parce que c'est à peu près à 10 km de Dabia. Min ye minisiri min ɲɛsilen bɛ mini koɲɛw ma Mali jamana kɔnɔ ale y'a jira ka fɔ ko kasara kɛla site min kan ko a site ma yamaruya jamana fɛ ni ka baara kɛ a kan an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ ko kabini san 2025 kɔni daminɛna sa an ka ladala damadaw o kasaraw kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ baw janvier kalo min tɛmɛlen filɛ an kɔrɔ kangabakaw fɛ yen nɔ u ka sanubɔyɔrɔ min bɛ wele ko kokoyo dama yɛrɛ dafirila maaw kan min yɛrɛ senfɛ sa musolaka 10 ani kɔbɔɲɔgɔnkɔ olu fana ni nin tora a la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.